Bisimilahi suratu sajda 30 آية نزلت بعد المؤمنون. Bisimilahi, nin ye kuranna suran 32nan ye, 75nan don jiginni na, aya 30 don, kelema 374, harafu 1523, jiginna Makan de. Nam, bisimilahi rahmani rahim. ألف لام ميم. الله أعلم بمراده بذلك. تنزيل الكتاب. Nam, kitabu jiginni siga tɛ ala العالمين. A bɔra danfɛnw daba ma de yɔrɔ. يقولون Yalo b'a fɔ de افتراه. Naam, fasanta min bɛ sura in ye, a bɛ se ka dɔɔni fɔ a la. Sura in ale ni Yasin ni Dukhan ni Waqa ni Halati ani Suratul Mulk ani Suratul Buruj, a bɛ fɔ minnu ma ko sab'ul munjiyat. Sab'ul munjiyat, kisilikɛla 7, o ye ninnu de ye: nin sura in ani Yasin ani Dukhan ani Waqa ani Halati ani Mulk ani Buruj. Bisimilahi. أم يقولون U b'a fɔ de wa افتراه. ko Muhamadu ye kuranna nkalontigɛ de k'a yira tigɛ a yɛrɛ kun fɛ. بل A bila هو kuranna ye الحق ale de ye tiɲɛ ye من ربك ka bɔ i ma yɔrɔ لتنذر قوما yalasa i na maaw bagabagali ما أتاهم من نذير ni bagabagali baga mana o tigilamɔgɔw ma من قبلك ka ko e ɲɛ لعلهم a dɔ la mɔgɔ ninnu يهتدون. u na kanda. الله الذي Alahu de ye masa ye خلق السماوات n'a ye sankolo da والأرض ani dugumakolo وما ani fɛn min بينهما n'o bɛ sankolo ni dugukolo cɛ في 6 أيام tile 6 hakɛ la ثم ka segin استوى a y'i dakɛɲɛ على العرش. laarisi kan kɛcogo la min ka kan n'a ye. ما من ولي Besiribaga tɛ لكم aw ye من دونه n'a ma kɛ n'ale Ala in ye ولا شفيع wala suradonbaga. أفلا تتذكرون؟ Yala a tɛ waajuli minɛ wa? يدبر الأمر Ala bɛ kow dilan من السماء ka bɔ sanfɛ إلى الأرض ka tɔrɔ dugumakolo ma ثم ka segin يعرج ko bi yɛlɛ إليه ka da Alahu taala ma في يوم don na كان مقداره n'o damajira kɛra ألف سنة san 1000 ye مما kabini sanw na تعدون. n'a b'o jate diɲɛ in kɔnɔ yan nɔ. ذلك A ko o dilalen عالم الغيب o dalikɛla de ye ko dogolen donbaa ye والشهادة ani bangalenw. العزيز Ale de ye se masa ye, الرحيم ale de ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen masa ye, الذي masa min أحسن كل شيء n'a ye fɛn bɛɛ lajɛlen ye خلقه a ka dali la. وبدأ خلق الإنسان A ye hadamaden ka dali fɔlɔ من طين kabini bɔgɔ la ثم ka segin جعل نسله a y'a den kɛ من سلالة kabini sama samali la, ماء a samana ka bɔ ji la مهين n'o lafulen don ثم ka tila ka kɛ awa sogo ye, ka kɛ awa golo ye, golo ni a kolo ye, ka segin sawa Ala y'a dakɛɲɛ. ونفخ A ye fiyɛli kɛ فيه ala من روحه kabini a nin na وجعل السماء a ye mɛnni tulo kɛ لكم aw den ninnu ye والأبصار ani filɛlikɛ ɲɛw والأفئدة ani dusukun. قليلا ما Barikada ka dɔgɔ تشكرون. n'a bɛ Ala barikadaw la. وقالوا Kunun ni nakaralibagaw ko لا ضللنا ko yala n'anw tununanw في الأرض dugukolo la n'an ka toli ye k'an ban pewu, إنا yala anw لفي خلق an bɛ dali wa la wa جديد n'o ye dali kura ye? بل A bila olu كافرون kafiriw dɔ بلقاء ربهم. n'o ma ka bin ɲɔgɔn ye, n'o ye kununni ye. قل E k'a fɔ يتوفاكم ملك الموت malikali mawti de b'a ni min na sababu gankɛ sira kan الذي malikali mawti min وكل n'i y'o besi بكم n'a niw minɛli ye ثم ka segin ترجعون o bɛ aw segin إلى ربكم. ka n'a ma ma ولو ترى ni e kun yeli kɛ إذ mami المجرمون junubukɛlaw ناكسوا رؤوسهم U kunkolo biribagaw ye u mayɔrɔ ya ma an ye tiɲɛ ye an y'a mɛn e ka anw segin an bɛ taa ɲuman baara anw anw ye danganiyabagaw ye n'a kun y'an ja an kun bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔn a ka kana na nka ɲankata kuma de wajibiyara kabini ne la ko fo n ka jahanama fa kabini jinɛw la ni hadamadenw bɛɛ a ye nɛnɛni kɛ nin fɛn sababu ye ni aw ɲinɛna a ka dɔn ka bɛn ɲɔgɔn ko nin dɔn in anw anw y'aw to yen nɔ a ye nɛnɛni kɛ dumali ka ɲankata la nin fɛn sababu ye n'aw kɛra n'a b'o baara maaw de bɛ limaniya n'an ka ayaw ye n'u y'u waaju ni aya ninnu ye u bɛ bin sujudi binbagaw ye u bɛ subahanalayi kɛ n'o ma ka tanu ye ala ala ma olu u t'u yɛrɛ kuncɛ bonya. Allahu akbar saliji ko ibi saliji bɛ mɔgɔ min na. U kerew b'i yɔrɔ majanya ka bɔ dadilanw ma u b'o ma wele u b'o ma wele siran na Ala ka ɲankata ye ani nata la Ala ka hinɛ la u bɛ nafagali kɛ kabini fɛn na n'an y'u gɛrɛsɛgɛ o la ni tɛ fɛn dɔn ni tɛ fɛn dɔn n'u y'o dogo ni ninnu ye kabini ɲɛ sumaya la sara la ni fɛn ye n'o kɛra n'u bɛ o baara yala mɔgɔ min n'o tigilamɔgɔ kɛra limana jɔn ye komi Ali ibn Abi Talibi komi mɔgɔ cogo n'o kɛra fasiki ye komi Uqba ibn Abi Mu'ayt u ti damakɛɲɛ dɛ maa mɔgɔ minnu bari walidu ko ale ma ko i k'i dari e denmisɛn de ne nin ka di i ye n ka fari ye Aliyu ko i k'i dari fasiki de naam amma mɔgɔ minnu n'olu limaniyara ka ɲuman baara sigili kɛ alijanaso b'olu ye dunan fana la nin fɛn sababu ye n'u kɛra n'u b'o baara amma mɔgɔ minnu n'olu fasikɛra u donyɔrɔ o ye tasuma de ye tuma o tuma n'u y'a laɲini de ka bɔ tasuma in na u b'u lasegin tasuma in na u b'a fɔ o ma a ye nɛnɛni kɛ tasuma ka ɲankata la tasuma min ni aw kɛra n'a bɛ nkalontigiya n'a ye an bɛ n'o lanɛnɛ kabini lazaba la n'o ka surun lazaba jukɔrɔ n'o ka bɔn a dɔw la olu na segin ka na limaniya ma mɔgɔ min maa si tɛ yen nɔ min ka tɔɲɔni ka bɔn ka tɛmɛ mɔgɔ kan n'u y'a tigi waaju n'a ma kɛ ayaw ye ka segin a y'i banamini ka bɔ a ma anw anw ye juru sarabagaw ye kabini junubukɛlaw la walahi bati an ye kitabu di Musa ma e kana kɛ siga la kabini Musa ka bɛnɲɔgɔnya la i ka sanayɛlɛ su anw ye Musa in kɛ kananibaa de Israɛla denw ye an ye mɔgɔw kɛ kabini o la olu bɛ mɔgɔw kanda ni anw ka yamaruya ye tuma min n'o sabalila sabali ka ɲi dɛ asaburu ka sibiri murrun fi madaqatihi lakin awaqibuhu ahla min al-asal sabali daminɛ la a ka kunna a bɛ komi sɛgɛji nka laban a ka di hali ni di ye naam u kɛra U bɛ danganiya n'an ka ayaw ye. E ma ale tigitigi a bɛ fana sali kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ jo dɔn na fɛn na n'u kɛra u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ. Yala a ma bange wa u ye? Naam, joli joli do n'an y'o halaki ka kɔn u ɲɛ kabini jamana kɔnɔmɔgɔw la, olu yɛrɛw bɛ taama karinɛmɔgɔ ninnu ka sigiyɔrɔw la. Dalilu caman bɛ o fɔlen na. Yala olu tɛ mɛnni kɛ wa? Yala olu ma filɛli kɛ wa? Olu ma dɔn de wa k'a fɔ anw an bɛ ji sama ka tɔɔrɔ dugumakɔrɔ ma, n'o ye dugukolo jalan ye, an bɛ sɛnɛkɛfɛn labɔ ni o ye, u ka baganw bɛ dumuni kɛ kabini o la an'u yɛrɛw. Yala olu tɛ yeli kɛ dɛ wa? U b'a fɔ yala nin layidu in bɛna kɛ waati jumɛn de la? Mata hada fatu, nin fɔ nin bɛna kɛ waati jumɛn de la ni aw kɛra tiɲɛfɔlaw ye? Ɔ lamini ka fɔ dayɛlɛli in dɔn na, n'o ye lazaba jigin don ye. La yanfa'u alladhina kafaru imanuhum, kafiru ka limaniya t'u nafa, kafiru yɛrɛw ma kɛ n'u b'u makɔnɔ. E k'i ko i banamini k'i ko di k'a b'o ma, e ka makɔnɔni kɛ, olu makɔnɔbagaw don.